in fashion fee. Aw minnu bɛ yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago bɛ qualité la. In fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaaw ma, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan, i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira min ye an ka ɲɛmaaso ye sa, o y'a lakanu k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw, olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa, an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don olu la todun kana yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baara in kɔnɔna la cogo min. Laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ, ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen. O hukumu kɔnɔ sa, bi baaraw tagabolo kɔnɔna la kuma bara ɲɛfɛ yan sa, alɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ Amadu Tolo, ne bɛ n wakiliw kɛ gafew ye. O hukumu kelen kɔnɔna la ka se ka baara in kɛ siga t'a la k'a fɔ jɛ ka baara o de ɲɛ bɛ anw bolo yan nɔ sa, min ye Lamine Kulibali ka taa se Augustin Echubihi, min ye Salimata Wedraogo, Yusuf Sangare ka na se Musa Aidara ma, olu bɛ wuli ka jɔ la télé fan fɛ. Radio fan fɛ sa, ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Bubakar Traoré, ale bɛ yaasa aw bɛ se ka an jaw n'an kumakanw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ. O hukumu kelen in kɔnɔna la, an bɛ foli kurakuraya aw bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ ko gafew bɔra, gafe 2 an y'o sɔrɔ sɔgɔmada in na sa. Gafe minnu ni an bɛna an da don kɔnɔ kuma la sɔɔni sisan, gafe fɔlɔ min n'o b'an bolo, Nouvelle Horizon, ale ye bɔli kɛ. Soir de Bamako, ale fana b'an bolo, an bɛ an wakiliw kɛ o gafe 2 ye yanni waati cogoya cɛ. An b'a daminɛ ni gafe fɔlɔ mun ye sa, yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la, an b'a daminɛ ni gafe fɔlɔ mun ye, o de ye Nouvelle Horizon ye. Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi, a ka bi bɔliw kɔnɔna la sa, a da bɛ waleya belebeleba dama dama la. Waleya fɔlɔ min ni an b'an da don a kɔnɔna la, Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi sa, o tɛ dɔwɛrɛ ko ye, a y'a yira k'a fɔ ko min ye Kidali jamana marabolo o minɛlen kɔfɛ Mali finitigiw fɛ n'o ye faamaw ye sa, k'an bi donni min kɔnɔna la i ko bi sa, min ye gouverneur min n'o ye marabolo ɲɛmaa ye Kidali kɔnɔna la sa, ko ale y'a latigɛ k'a fɔ ko min ye couvre-feu ye ko o ka sigi sen kan Kidali yɛrɛ kɔnɔna la. Couvre-feu min n'a bɛna tali kɛla nɛgɛ kaɲa 20 o waatiw ka taa kuncɛ min ye a kaɲa 6 la. Nouvelle Horizon a da bɛ nin waleya in kɔnɔna la bi, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouverneur min ni o bɛ marabolo in kɔnɔna la ni o ye Kidali marabolo ye sa, i n'a fɔ Nouvelle Horizon u kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na sa, ko ale ye ŋaniya sigi gouverneur jumɛn ko don sa, ni a bɛ Kidali kɔnɔ yen nɔ, ko colonel Fode Mali Sisoko colonel don, ale de ye Kidali gouverneur ye. An bɛ donni min kɔnɔ i ko bi, ko a y'a ŋaniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye couvre-feu belebeleba ye sa, ko o ka sigi Kidali mara kɔnɔna la tile 30 hukumu kɔnɔna la, o bɛ kalo 1 jate o ko fɔ, ko nin waleya bɛɛ lajɛlen a kun sigira sen kan min ye araba tɛmɛlen yɛrɛ la sa, novembre kalo ale tile 15 a bɛna daminɛ o de la k'a kun cɛ aramisa min ye décembre kalo o tile 14 san 2023, i n'a fɔ Nouvelle Horizon ma u da b'a la cogoya min na sa, u y'a yira k'a fɔ ko gouverneur ka nin ŋaniya sigilen sa, ko a y'a yira k'a fɔ ko waleya dɔw b'a kɔnɔna la, ko k'a ta min ye nɛgɛ kaɲa 6 ka taa se min ye nɛgɛ kaɲa 0 waatiw ma sa, ko nin baara ninnu bɛ sabati sɔgɔmadaw fɛ. Ko wa baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa, i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa, ko gouverneur in ko a y'a yira sa k'a fɔ ko danfara dɔw bɛ a la ni o ye ka gɔrituru waleya dɔw kɔnɔna la, k'a yira k'a fɔ ko bolifɛn dɔw bɛ yen sa, bolifɛn minnu ni o bɛ an ka finitigiw tɔgɔ la bolifɛnw ko fɔ, bolifɛn minnu ni olu bɛ jamana ɲɛmaaw ni o ye gouvernorat mobiliw ni min ye dɔgɔtɔrɔw ka mobiliw ni a ɲɔgɔnnaw ye, ambulances n'a ɲɔgɔnnaw, ko olu dɔrɔn de tɛ ye nin waleya in kɔnɔna la, min fana bɛ se ka ye nin ko kɔnɔna la. Nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa, min ye gafe Nouvelle Horizon Dɛnba Kɔnte ale ka fasiri don, a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ talikɛla bolofara belebeleba kan don tɛmɛnlenw kɔnɔna la, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Kidali mara ye sa, k'u yira la k'a fɔ ko gouverneur yɛrɛ tɛ yen koyi, ko waleya dɔ de kɔnɔ sa, min ye conseil des ministres min ni o kɛra
araba tɛmɛlen yɛrɛ la sa novembre kalo o tile 25 san 2020 waatiw kɔnɔna la sa ko min ye jamana ɲɛmaw ye ko u y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a yira k'a fɔ ko colonel Maliki Sisoko ale ka kɛ min ye Kidal mara o gouverneur ye baara min ni o sigira sen kan ka o d'a ma ko kabini o doni kama fo an bɛ don min na iko bi a ye wulikajɔ caman sabati dibi la ani bange la yaasa min ye basigi o bɛ se ka na cogoya min na Kidal mara kɔnɔna la i n'a fɔ min ye bɛnkan sɛbɛn tagabolow ye ka se ka sigi ka kuma ni coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye sema maaw ye i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min na sa jamana ka kuntilenna ye jumɛn jamana ka kuntilenna tɛ jumɛn ka se k'a da don olu la waati ni waati ko gouverneur yɛrɛ o ta k'o kɛ a ka baara ye gouverneur jumɛn ko don ko colonel Sisoko ko a y'a yira sa gafe kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa k'a yira k'a fɔ ko nin ŋaniya min talen filɛ nin ye sa waati jumɛn na maaw kan ka taga ni ka segin kɛ waati jumɛn na maaw man ka taga ni ka segin kɛ Kidal mara kɔnɔna la sa ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen k'a laɲini dɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi ko basigi min ni jamana bɛ k'i sɛnsɛn ka se o ma olu bɛ se ka sabati cogoya min na ka kɛɲɛ ni min ye marabolo ɲɛma gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ni o ye Fode Maliki Sisoko n'o ye gouverneur ye kura ye Kidal mara kɔnɔna sa ko a y'a yira k'a fɔ ko a dan b'a la k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen ye jisumani k'i koli ji la ka faamuyali sɔrɔ nin baara ninnu kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye sa min ye basigi yɛrɛ o bɛ se ka na cogoya min na Kidal mara kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an tɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ de a da bɛ waleya kelen in na ko ye min ye Kidal mara kɔnɔna ye a bɛ ɲɛfɔli belebeleba kɛla o ko kɔnɔna la a y'a ka kuma baaraw da ta sa k'i ɲɛsin min ye jamana in kɔnɔ politikima lakodɔnnen belebelebaw ma k'u da don min ye nin wulikajɔ in na a y'a yira sa k'a fɔ Nouvelle Horizon ka bi bɔli don u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye sa ko olu taara u daga min ye Kidal mara kɔnɔna la hali ni k'a sɔrɔ ko a kɛra nisɔndiya belebeleba ye bɛɛ lajɛlen fɛ baara ninnu ko a sigira sen kan min ye novembre kalo ale tile 14 san 2023 Nouvelle Horizon ka fɔla sa u y'u ka kuma barani ta k'a tɛnku min ye politikima caman na politikima minnu ni maa dogolenw tɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na n'u bɛ lakodɔnnen bari a bɛ gafe kɔnɔ bi an tɛna an da lase a bɛɛ lajɛlen ma an ye damadama ni sugandi u ye ɲininkali kɛ parti politique belebeleba dɔ la sa ni o ye RPM ye ale ɲɛma dɔ bɛ yen nɔ sa ni o ye Bokari Tereta ye ɲininkali tɛnkura a la gafe maaw fɛ n'o ye Nouvelle Horizon ye ka hakilina dɔn a n'a ka parti wulikajɔ min ni an ka finitigiw filɛ k'o sabati min ye Kidal kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Nouvelle Horizon maaw ka ɲɛfɔli ye sa u y'a yira k'a fɔ nisɔndiyara la sini ko bari ko Bokari Tereta a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ hakililajigin de kɛ ko kabini min ye bɛnkan sɛbɛn min n'a bɛ wele ko accord de paix et de processus Alger ko depuis o waatiw kɔnɔna la ko tiɲɛ don k'a fɔ a donni kama min ye ale ka jɛkulu yɛrɛ ye sa n'o ye RPM ye ko u tun bɛ jamana ɲɛmaayaw la ɲɛmaayaw tun b'u bolo ko u ye wulikajɔ caman sabati ale ka jɛkulu n'o ye RPM ye a donni kama jamanakuntigi Bubakari Keita n'o bɛɛ lajɛlen kama i bɛ ka ala ka lahara sɔn sumaya ye ko a yɛrɛ sereyara a kan k'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ caman kɛ u ni banbagatimaaw jamana worodugu yanfan fɛ fo ka na se jamana camancɛ yanfanw ma yaasa Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sira bɛɛ lajɛlen fɛ fɔɲɔgɔnkɔ minnu ni o bɛ jamana worodugu yanfan fɛ dan bɛ se ka kari o la cogo min a ko o donni kama sa min ɲɛna o dɔnna min ma ɲɛ o fana dɔnna ko baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la finitigiw filɛ an bɛ don min na i ko bi ka fanga minɛ ko u ye waleya minnu sigi sen kan jamanajɔ tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ RPM ale ka kuntilenna ye mun ye u y'a faamu cogo min sa ko o ti dɔ wɛrɛ dɛ min ye bɛn ye o bɛ se ka na cogoya minnu na jamana worodugu yanfan fɛ ko don tɛmɛlenw na n'a tun fɔra i n'a fɔ Bokari Tereta a b'a fɔla cogo min Nouvelle Horizon kɔnɔ ko don tɛmɛlenw na n'a tun fɔra k'a fɔ ko min ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka taga ni ka segin sabati o kɔnɔ hali Mali finitigiw yɛrɛ kɛ ko Kidal mara o jɔyɔrɔ belebeleba tun bɛ o ko la ko bari an bɛ don min na i ko bi n'a nana yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye ko olu donna Kidal wa a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra faamuyacogo kɔnɔ faamuyacogo minnu ni bɛɛ lajɛlen jɛra ni o ye ko min ye RPM ye k'o tɛ se ka kɛ den kɛrɛfɛ ye nin ko la cogo si la wa k'u b'a fɔ ko tare tare o hakilina kelen in na ko RPM ɲɛmaaso ka taa se RPM maa bɛɛ lajɛlen ma ko u miiri ani tasibila k'u b'o kɛ maaw ye maa minnu ni waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gɛlɛya in kɛra waati fɛn fɛn kɔnɔ hali ni ka sɔrɔ a ka ɲɛfɔli la ko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ dɛ bari gɛlɛya in a kɛra waati minnu kɔnɔna la ko maa minnu ni olu joginna finitigi yanfanw maa minnu n'olu joginna civil yanfanw maa minnu yɛrɛ ni olu bɔnɛna u ni la a ko kɔnɔna la k'a ka duwawu don bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye minnu banan bɛ ko ala ka nɔgɔya da kɛ u ye minnu yɛrɛ taɲana a ko la ko jamana ko de don k'a bɛ jabaru masa deli
parti yɛrɛ tɔgɔ la sa n'o ye RPM ye ko ala ka lahara sɔn sumaya u ye kuma tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ Bukari Tireta la sa u y'u ka kuma ta tuguni ka tɛnku maa wɛrɛ la maa min don fana o fana tɛ maa dogolen ye Mali politique ko sira kan n'o ye Parena ye Parena ɲɛmaaba n'o ye Cɛbilen Darame ye u ye kuma ta soir de Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la a b'a kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko Parena cɛba in ni o ye Cɛbilen Darame ye ko ale fana ye laseli kɛ ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw olu ka doni ko la Kidali kɔnɔna la k'a yira sa k'a fɔ ko waleya de don waleya min ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bɛ a ko la an ka famaw olu doni Kidali kɔnɔna la wa ko a bɛ kuma ta min ye Darame ye sa Cɛbilen Darame k'a bɛ kuma ta a ka jɛkulu tɔgɔ la n'o ye Parena ye ko Parena comité directeur ka na se min ye Parena ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma fo ka na se Parena tɔndenw ma ko u bɛɛ lajɛlen bɛ jamana camancɛ fanga min n'o b'an kunna an bɛ don min na i ko bi k'u fo u ka jija la u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko bari nin baara in fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'olu bɛ gɔrituru waleya kelen kan k'a fɔ ko camancɛ fanga maaw k'u kana ɲinɛ o kɔ cogo si la dɛ waati min na ko fɔɲɔgɔnkɔ tun bɛ yen nɔ waati min na ni bɛn ni o k'u tile tɛ ko maa caman bɛ yen minnu siranna ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u daga Bamako faba yɛrɛ kɔnɔ yan n'u bɛ wele ko réfugiés ko o baara bɛɛ lajɛlen sisan ko jamana ale ka faamuya la ani Parena ka kunkilenna faamuya cogo la sa ko jamana ɲɛmaaw camancɛ fanga ɲɛmaaw basigi sɔrɔlen kɔfɛ Mali worodugu yanfan kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara la sa k'u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan sa ni maa kofɔlen ninnu olu bɛ se ka segin cogo min na ka taa u ka baaraw kɛ u sigida la ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya ye ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ye Cɛbilen Darame ye an b'a datugu ni maa wɛrɛ ka ɲɛfɔli ye kɛ o ti dɔ wɛrɛ ko ye Moro Sidibe ale min ni a kɛra premier ministre ye jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ a kɛra ministre wɛrɛw ye jamana in kɔnɔ wa an bɛ don min na i ko bi jɛkulu min n'a bɛ wele ko FAR an ka wuli ko o ɲɛmaa don ale fana ye kumakan lase ko kumakan min n'a kɛra communiqué sira fɛ sa n'o kɛra gafe dɔ ye k'a yira sa k'a fɔ ko Mali finitigiw ye wulikajɔ min n'o sabatira Mali ɲɛmaaw fɛ an bɛ don min na i ko bi n'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa Mali finitigiw ko olu ka se ka don Kidali k'a sɔrɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa ku sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko bi tile in na nin waleya in bɛ se ka kɛ ko tare bɛ fɔ a la min ye Moribo Sidibe a ka ɲɛfɔli la a ko ale Moribo Sidibe ale ka fɔlen tɛ bari a bɛ kuma a ka jɛkulu tɔgɔ la n'o ye FAR an ka wuli ye ko min ye FAR an ka wuli ye u kun tilenna ɲɛna bi u kun tilenna ɲɛna sini ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ko baara min n'o kɛra ko a sabatira wa a ɲɛna a jaru ye o tagabolo kelen in kɔnɔ a ko k'u ti ɲina u bɛ gɔrituru min ye a ka jɛkulu n'o ye FAR ye k'u bɛ gɔrituru jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan ko k'a yira ko bɛɛ lajɛlen ka na ni basigi hakilina ye yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya min na o gɔri min ni a y'o turu a ko k'a b'a sinsin yɛrɛ min ye état major général min n'o bɛ Mali armée tɔgɔ la ko k'a ɲɛfɔ u ye k'a fɔ wulikajɔw kɔnɔna la waati ni waati u kana ɲina u yɛrɛ kɔ cogo si la hali ni k'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi tiɲɛ don k'a fɔ k'a fɔra ko Kidali minɛn bɛɛ Kidali bɛ min ye an ka finitigiw bolo bi a b'u bolo sini i n'a fɔ Moribo Sidibe y'a fɔ cogo min bari ko min ye état major général des armées ko a bɛ wele de bila u ma waati ni waati u ka gɔrituru waleyaw la u kana ɲina u yɛrɛ kɔ i n'a fɔ a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ cogoya min na Fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la an bɛ bɔ ale Nouvelle Horizon kɔnɔna la kɛ an b'an ɲɛsin min ye Soir de Bamako ma Soir de Bamako a fana da bɛ waleya la min ni a ye ɲɛfɔli kɛ a kɔnɔna la a ka bi bɔli la a ka waleya fɔlɔ min ni a y'a da don a la Soir de Bamako ko don u y'a yira sa ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye pankuru sira min ni o bɛ Mali jamana ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ wele ko compagnie Air France ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa n'a tun yira la k'a fɔ ko min ye Air France ye ko ale tɛna wuli Mali kɔnɔ bi a tɛna wuli Mali kɔnɔ sini ko o baaraw de kɔnɔna la sa bɛɛ lajɛlen b'i sɔn i ta la i n'a fɔ Soir de Bamako u y'a fɔ cogoya min sa ko kununko yɛrɛ wulada fɛ min ye Air France ɲɛmaaw ye ko olu ye ŋaniya bɔ ka bin koyi k'u ka ŋaniya in ko a yɛrɛ balila maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na a balila hali Mali ɲɛmaaw la a sɔrɔ nin ko kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw fɛ camancɛ fanga hukumu kɔnɔ ko fɔ a bɔra a jɔyɔrɔ la ko bari ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko balalen nana kɛ mun ye nin ko kɔnɔna la sa k'u y'a ye k'a fɔ ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la
uti kalo o tile 7 san 2023 ko Air France ko ale kun y'a seereya k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko u bɛna u ka taga ni ka segin k'o jɔ jamana fila kɔnɔ. Jamana fila jumɛn ko don? Ko Mali jamana ale ni Niger jamana ko ka kɛɲɛ ni min ye politiki sira minnu ni o bɛ jamana in kɔnɔna la. Ko min ye octobre kalo o tile 10 Air France ko ale ye ŋaniya in waleya ka segin a kɔ. O segin kɔ baara de kɔnɔna la sa ko u kɛmɛ ka warituru maa dɔ tɔgɔ kan yan ko min ye colonel Dirisa Kone ni o ye directeur général de l'ANAQ ye ko ale yɛrɛ ye bɔra ka ɲɛfɔliw kɛ nin ko la u bɛna kɔ segin min kɛ tagabolo jumɛn b'a kɔnɔ. Bari ko balana ko min ni o nana ye a la sa k'o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko jɛkulu in ko u y'a latigɛ sa kunungo yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna segin u kɔ koyi. Ka segin u kɔ sira jumɛn fɛ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko basigi ni tagabolo min ni u ɲɛ b'o la jamana in kɔnɔ an bi don min na i ko bi siraw fɛ sa k'a b'i n'a fɔ olu ka jateminɛw la ɲɛfɔli minnu kɛra ko Air France ko u b'a fɛ k'u kɔ segin Mali jamana kɔnɔna la ko hali ni ka sɔrɔ ko a tɛna kɛ sisan k'a sababuya kɛ ko waati min ko ni o bɛ fɔlen a ko la sa ko o de ye marisi kalo san 2024 ko o baara min ni o fɔra ka ban ko jamana ɲɛmaw ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ nin ko kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen Air France ɲɛmaw u yɛrɛ ka ŋaniyaw de ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko bari Mali jamana ale ni Niger jamana fo ka na se Burkina Faso jamana ma an bi don min na i ko bi ko Air France tɛ taga ni ka segin min ni o t'o kɛla yen ko u y'a jɔ u yɛrɛ ye tagabolo kɔnɔna la k'u tɛ se ka wuli k'a fɔ ko u bɛna a daminɛ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaw olu sen tɛ a ko kɔnɔna la. Ko don nataw kɔnɔna la sa ni min bɔra la an bɛɛ lajɛlen bɛna b'o kalama. An y'a sɔrɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi. A y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Clément ka ɲɛfɔliw ye sa ko wulikajɔ dɔ de kɛra Clément Danbele ale ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'a bɛ wele sigikafɔ don k'a n'a bɛ wele ko meeting ni meeting min ko ni a b'a fɛ k'a boloda a ma kɛ fɔlɔ k'a b'a fɛ k'a boloda juma nata in na kɛrɛnkɛrɛnnenya boulevard de l'indépendance sanfɛ ɲɛfɔliw de kɛra ka ɲɛsin min ye nin wulikajɔ in ma Clément min ko n'a yirala k'a fɔ ko parti politique ɲɛmaa don Clément Danbele Mali kɔnɔna la u minɛ kɔnɔna la sa ko a ye gɔrituru waleya dɔ kan k'a ko o ye tiɲɛ ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la an bi don min na i ko bi ko bari ko an kana ɲinɛ dɛ Clément kɛmɛ ka gɔrituru waleya kan k'a ko maliyɛndenw faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko bɛɛ lajɛlen bɛ balola dibi la awɔ ko maaw bɛ balola dibi la ni o ye kuranko tagabolo kɔnɔna ye o de kama sa ko min ye président min n'ale bɛ plateforme in kɔnɔ n'a bɛ wele ko Front commun pour le Mali professeur Clément Danbele ko a ka sigikafɔ in kɔnɔna la kunungo sa a y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko min ye a yɛrɛ jabala la baara in kɛra yen nɔ Bangɔni na sigida fɔlɔ Bamako faba kɔnɔ n'o ye commune 1 k'a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko an bi don min na i ko bi ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bɛ i n'a fɔ Soir de Bamako y'a fɔ cogo min ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ka tagabolow ma ko bari juma nata in sa ko ale bɛna wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'a bɛna kɛ nɛgɛ kaɲa 14 waatiw la ko wulikajɔ in kun tɛ finitigiw ka tagabolo dɔrɔn ye ko bari k'a bɛna da don min ye Mali tagabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ camancɛ fanga ale ka bunako okumu kan ko o de kama k'a kɛmɛ ka tagama boloda tagama min n'a bɛna kɛ boulevard de l'indépendance la juma nata k'a y'a yira sa k'a fɔ ko finitigiw ta tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen siga tɛ min na fefewu ko Mali kɔnɔna la an bi don min na i ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ ko bɛɛ lajɛlen ni kuranko tɛ ko kuranko a kɛn bɛ gɛlɛya belebeleba ye ka kɛɲɛ ni Clément ale ka ɲɛfɔli ye o de okumu kɔnɔna la sa ko kabini min ye jamanakuntigi min ni o tun bɛ yen nɔ ni a taɲana ala ka lahara sɔnsumaya ye Ibrahim Boubacar Keita ko ale ka wulikajɔ caman k'u kɛra nin ko ninnu kɔnɔna la ko a sabatira M5 RFP o okumu kɔnɔ ko min ye kalata ko fana ye da ka don o ko la kalata ko min kɔnɔna la sa ko an bi don min na i ko bi ni maa caman ɲinan bɛ o kɔ ko min ye professeur Clément Sanu Clément ye sa ko a y'a yira k'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wulikajɔ ni wulikajɔ dɔw bɛ yen minnu ni olu de bɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw bolo ko bari k'u bɛ ka sugandili kɛ o kɔnɔ sugandili minnu ni a ma jɛ n'a ye a ma faamu ko o de kama tagama min ni a bɛ k'a fɔ bi tagama min n'a bɛ k'a boloda tagama in bɛna kɛ sira fɛ sira min n'a bɛ wele ko marche pacifique ko tiɲɛ don
foli belebeleba u b'o ta k'o di min ye Mali finitigiw ma foli belebeleba u b'o ta k'o di camancɛ faga ɲɛmɔgɔw ma finitigi ko sira fɛ ko waleya caman sabatira maa k'u tɛ sigilen n'a ye k'a fɔ ko Kidali bɛna sɔrɔ Mali finitigiw fɛ nin waati kɔnɔ ko bari k'o sabatira o tagabolo kelen in na sa ko a bɛna wulikajɔ min kɛ n'o ye taama sira in ye a b'a fɛ maaw k'a faamu k'a fɔ ko taama sira in kɔnɔna la sa n'o ye marche pacifique in ye nenini tɛna y'a la tagabolo tɛna y'a la tagabolo min ni o ti kuranko tagabolo ye koyi k'u bɛn'u da don kuranko de la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yaasa don nataw kɔnɔ camancɛ fanga maaw olu kana ɲina cogo si la k'a fɔ ko min ye kuranko fana ye o kɛn bɛ gɛlɛya ye Mali kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli e ko a tɛ dansiri an ka bi bɔliw la de o hukumu kɔnɔ sa an bɛ foli kurakuraya min ye lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko gafe fila minnu ni an y'a sɔrɔ bi bɔli kɔnɔna la sa n'o ye Nouvelle Horizon ani soir de Bamako ye o de ye kɔnɔkumaw k'u ye nin ye an ye a ba mayɛlɛma ka se k'a di aw ma todunkan na awɔ télé joliba ani radio joliba an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi waati bɛɛ lajɛlen na n'an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw nanzarakan na n'u ye gafe minnu cari an ka se kɛnɛ kɔnɔna la sa ka se ka olu bamayɛlɛma ye bamanankan na baara in an y'a fɔ jɛka baara don jɛka baara o de ɲɔɲɛ bɛ an bolo yan nɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen maa o maa ni o tun ɲɛ b'an na maa o maa ni o k'u tulo b'an na k'a fɔ ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ aw tulo ni aw ɲɛw garisɛgɛ k'u kɛra mun ye sa o de ye nin ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka tile hɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la